Mɔgɔ ninnu kɔni, n'o ye Talatayikaw, n'olu bɛ Ansongo marabolo la, Talata yɛrɛ ni ani Gawo cɛ, a bɛ taa kilomɛtiri 150 walima 60 la. Mɔgɔw bɛ ka siran, mɔgɔw bɛ ka sa, donc caman bolila ni k'u kun da Ansongo dugu walima Gawo dugu yɛrɛ la. Ja wuli bɛ yen nin waati in na fo k'a dama tɛmɛ. O kɛra sababu ye ni ka taa maa 2400 ɲɔgɔnna na minnu bolila k'u sigiyɔrɔw bila. O mɔgɔw la, cɛw b'u la, musow b'u la, maakɔrɔbaw b'u la, denmisɛnninw b'u la. A mɔgɔ ninnu fɛnɛ bolitɔla de nana, u hawujalen de nana, u jawulilen de nana. U bolila k'u ka baganw to yen, u ka bolola nafolo olu bɛɛ lajɛlen ni min ma jeni, ayiwa, boli ni haraba haraba kɔnɔna na, u taara k'a to yen. An bɛ se k'a fɔ u nana hali alama dala dumuni ani dayɔrɔ ko a ka gɛlɛn, kuma tɛ ko balo ma. Donc u kɔni bolila n'u denw n'u ka cɛkɔrɔbaw ye an'u ka muso kɔnɔmaw walasa ka se ka u ni kalifa Gawo kɔnɔna na. U bɛ lahala jumɛn kɔnɔ Gawo ye? Faamaw sera k'u ladon cogo jumɛn? N'a fɔra ko maa bolilenw kɛlɛw ɲɛ ka kɔrɔ minnu bɛ Gawo ye, a bɛ san bɔ, ninnu farala kan, ayiwa, ka gɛlɛyaw to sen na Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna na, o ladonni ko a bɛna kɛ jumɛn de ye sigida ɲɛmɔgɔw bolo ye? Sigida ɲɛmɔgɔw kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, u bɛ k'u seko kɛ, nka a bɛ i n'a fɔ a taara k'olu bolo da, parce que n'i y'a jateminɛ, olu yɛrɛ ka nin baara ninnu, tiɲɛ yɛrɛ la, a ma nɔgɔ. Donc maa 2400 ni kɔ, cɛ ni musow ani denmisɛnninw na, n'a fɔra olu nana, olu yɛrɛ sigiyɔrɔ dɔrɔn ye jɔrɔnanko ye fɔlɔ, kuma tɛ u dala dumuni an'u ka saniyako, n'o ye ka taa ji ɲuman sɔrɔli, koliji sɔrɔli, dala dumuni sɔrɔli, fɛɛrɛbɔ, siyɔrɔko. Aa, bi a kɛlen don kamanagan belebelebeleba ye yen marabolo maaw yɛrɛ bolo, barisa Gawo marabagaw, olu yɛrɛ wulilen don ka dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen wele, baɲumankɛ tɔn bɛɛ lajɛlen k'olu wele walasa bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ. U ma dan o dɔrɔn ma, u ye Gawo ka denw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wele ko bɛɛ k'i seko kɛ nin ko in na, barisa an k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana ye anw dɔw ye, olu y'an ka jamanadenw de ye, wa an kan ka hinɛ don ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an seko n'an damayira la. Malheureusement, a nana bɛn ni waati fɛnɛ ye, waati min gɛlɛyaba bɛ Gawo kɔnɔna na, barisa taa ni ka segin kun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Hali n'a sɔrɔla dugumasira min kun datugulen don banbaci walew fɛ, ale dayɛlɛla, taamaw fɛnɛ daminɛna a sira in kan, o ma se ka gɛlɛya caman wuli an bɛ yɔrɔ min na.